bisimila hôtel Lafia la. Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw
aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na a bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence edem sa. Biye alamisa ye juin kalo ale tile 26 san 2025 an bɛ ale kɔnɔna na bi ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sigalen na an na Mali fantan ani 4 ani Mali kɔkan maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ farafinnakaw bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ kɔnɔ sigibaa bɛɛ lajɛlen sa k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma fala ye bi an daminɛna don min na o ye sɛnɛko kuma ye minisiri min bɛ sɛnɛko kunna a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛra angɛrɛw ale ni sɛnɛkɛminɛnko ko olu bɛna ɲɛnabɔ Kazangaw fɛ yen Irisi jamana faaba tɛmɛnen kɔfɛ Moscou n'o y'olu ka jamana dɔ ye jamanakuntigi Asimi a taara yen baara ɲɔgɔnya mun kan ka se ka don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ Yadran maaw olu ka jamana o de don fala ye Kazan in silamɛ jamana don sabula a yera k'a fɔ sa san o san silamɛ jamana 80 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ u fɛ yiriwali kumaw la k'a ka d'u ye ɲinanta Mali ka se ka ye o ko kɛnɛ ka sabula ɲinan y'a san 65 ye Mali ni Irisi jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo min ye nin waati in na ye Mali jamanakuntigi a ka taama senfɛ a ko Mali kɔni ko maa tɛna maa cogo a kunna min man di a ye koyi ko kɛlɛ min filɛ senna nin ye ko bɛɛ k'a bila i kunna ko fɔ an hakilinaw la an k'a bila an kunna ka fɔ ko kɛlɛ min don ko kɛlɛ banta tɛ ko waati kuntalajan kɛlɛ don min ye ale Asimi ni Cani ni Ibrahim ye k'olu bɛ taa don dɔ wa min ye kɛlɛ in bɛ tɛmɛ maa wɛrɛw fɛ ko fɔ denmisɛnninlakaw u ka wuli ka jɔ kɛ ka bɛn n'o ye kunnafonidilaw k'u yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛn sigi sen ka fala ye min b'a to u bɛ se ka lakɔlɔsili kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko autorégulation nin bɛ bɛn nin tɛ bɛn an yɛrɛ dama ka jɛkulu sigi k'o fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw Aki ale ni Maison de la Presse ale ni baɲumankɛ tɔnw o baro sigi bɛ senna Bamako dunan sigiso dɔ kɔnɔ jeu de l'AES kɔnɔna na sa Mali kɔni kununko ale ye Burkina dasi farikolo ɲɛnajɛ fala ye o kɛra na 5-1 Mamadu Konate ale kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma sa juma nata ye Mali ni Niger olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jɔnjɔn kɛnɛ kan nin y'an donkan ye bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw bisimila Jani ale kunnafoniw kɛnɛ kan. Fala ye dugubilakaw sa laada wuli ye an y'a fɔ n ko don o don alamisadonya sɔgɔmadaw fɛ an na kuma di maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu bɛ fan o fan degun min b'u ka bonya ni karama kɔnɔna na n'u miirina ye min ye fɛn o fɛn bɛ yen k'u bɛ fɛ k'o fɔ n'a y'i diya i b'a kɛ ja ye n'a y'i diya i b'a kɛ kumakan ye n'a ka di i fana i b'a kɛ bataki ye k'a caman yaasa an bɛ se k'a lase cogo min na an lamɛnbaaw olu ma bi an bɛ taa États-Unis kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Memphis Bakari Sangare ni ale ye an ka maliyɛn dɔ ye ale sigilen n'o ye Mali seko ni dɔnko o fana bɛ musée-ba dɔ kɔnɔ ye donso fini o yaralen n'o ye ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka hakilina fɔ an ɲɛna sa Mali ale bɛ bolo min na bi ni jamana in kɔnɔna na. Bon n'an ye musée kɔnɔna la Civil Rights musée kɔnɔna la Memphis Tennessee bon ayiwa maliyɛnw a filɛ nin ye dɛ an ɲɛ bɛ nin fini mun na nin y'an ka donso ka fini de a bɛ yɔrɔ juma a bɛ Amérique yan nɔ Amérique yɔrɔ juma Memphis Tennessee kɔnɔna la musée mun ni Martin Luther King fagara yɔrɔ min na u b'a fɔ ma ko Lorraine Hotel fini in b'o de kɔnɔna la a tulo b'a la a tulo bɛ musique mun na tantɔ nin ye Mali musique de ye musée in kɔnɔna la a y'a lajɛ nin ye musée kɔnɔna de ye tantɔ nin ye musée de kɔnɔna ye tantɔ Martin Luther King ka musée kɔnɔna o de ye nin ye tantɔ donc mɔgɔ o mɔgɔ ni e ye maliyɛn n'i sera Memphis kɔnɔna la yan nɔ na yan nɔ i bɛna ye k'a fɔ jaa an ka sarasiw don jaa n'a fɔra ko cɛfarisiw don yan n'a fɔra k'a fɔ ko tubabuw mana na anw fɛ yen fɛn minnu ni na anw tɛ ka valeur d'u la bi tubabuw ye valeur d'u la mɛ na dɛ ni fini y'o taamasiyɛn kɛ
mina vidéo to continue Malien aywa an donné musée ngona la nanana ye ka fo kanga dusu ka fini be ya an sewa kan korota kan son an yere ka kungorota dama kan bla degré mu ni an yere sera expliquer quoi parce que ka fo ko ni musée dakabana ngona la musée mu ni ma keme bu do akono par jour parce que Martin Luther King fara ni yorende la no donc mo bu boy jie fa bela jele fa akra chogo ma keme bu do musée ngona na par jour kana ye ka fo kanga dusu ka fini be no aye curiosité de dame folo quand yere ke quand yere yininga munila anga dozo ga finina ni yere sorano ango go dorete dozo uka fini de fini ganzande nazara uye dozo uka fini uya yede sabla bima nazara bla angeleli la kabe babemba wati no lu mason joyama no lu go saya ka fsani maloye kabno wati nazara ba do ga go dozo ga fini e famuye to ka do nana ale kun nyebe na meka kuma fini ngere fa nana yininga ako meka kuma fini ngere fa la ke ba do ngom ba do sabla bora ne ka jamana di konna la mali kono ngebe mun do malla akwa le bitomu tu do abi jine don abi pe do gondo akwa le sujata don ala kalbe mansa musa don akwa le abubakar de don mun tarakata amerique découverte ke akwa le bo don akwa le mali don ko mali jamana badi ako ale be mali don mali jamana badi ngo mali yorom na binge ba kalama wa akali ba kalama ko jangwa de malika ngo fota aywa o kuma manyo ayere nyebe ko la den kam ni 2012 fu na blabila on de ka fa ambini ka ba o ka ba flawla fly la deuxième population la plus grande au Mali ni ba mana bora fla de bina mali ngona na ni ba mana bora chaila fla de bina fla ale de bi kungo kono fla ale de bi so kono fla ale de yire kele do mali fa ambele jeli de itse ka fo yoro shila mali kono na ka ko fla ti yoro muna to abu yo analyse no calcul ni fonde ke kana do anga nini ko jugu yi ka soro ka yire ke fla kunda o kuma obi do abiye fla mercenaire nali oluta kata dozo attaquer oluta kata dongono attaquer obo dozo fini do dola oluta flaw attaquer obo sarasu fini do dola anga sarasu ga finu namara le obolo obo do dola ota mo do mena ko lu kan tiga ko lu fa ka sora be mercenaire de ambo kono de 2012 alsa amo famia ka foko ambo jamba de kono nana ka foko malti jamana mu no be sega ko kono sabla sinangoya de ba on fei ni mo gonya de ba on fei balmaya de ba on fait non hein siginjoga de ba on fait non ma korba buya de ba on fait non ni mo nyaw de ba on fait non sinangoya de ba on fait non frunyoya de ba on fait non shia shiti mali ngona la ka ko shia mo be ka ti furu shia wala mali shia bela jele be furu nyama hein o dute mali kono na ni fla ti dumu ngono o dute mali kono ni fla itita ka ta soro shia duru walma wolo blati dumu ngono o te kata on blabla nyana on buka nyana ba alsa on mo konna la obutola obuna kana jamana de do ko afo nazaro ya fo ya 10 jours u yere ka tele la ka fo ko obuna do anga jamana konna la obuna do politique mo ka obuna do tonyo mo ka obuna do dine nyamo ka mo munu mbeno no lu dimine ndo ko parce fanga na le ke ba ka toro seluma obuna do luka pour que ka ni fanga imbe fanga muna na ka fo ko jamana diunde kakanu ka jamana yi malien de kakana ka mali ko malien de tiga maka namugula sugoble ko mali tiga maka batime siraible ko mali de sako baka sanuna magul mali de sako baka dugujukoro fona ko malien de tai a mamunu nana no o hakli nay ko foko lu kele ka boy o kuma bo mali de were do shuko blola no mali de na ma fo le mako tretru nazara na yi blaki ka jamana tarayi ki faso tarayi i barajulu yorom na ko tarayi ki baso tarayi abla ki yere shilatunu fura fo itala kabla la jieda teretiri sarati dorei ni teretiri bla aka teretiri yake ka era ka jamana janfa ibi dola muna iyo ike ko teretiri ibi daji to akono itike ne do ala foka ta bo akofe itika ko sebe serala itika sekere foye wa itlala la doro ibi soro ka shilatunu kabo barala kamna la jieda nazara bo de ke ko kala jieda o de reglier
n'a fɔra ko jamanaden dɔw bɛ halisa k'olu bɛ taa tugu nazara nɔfɛ k'u b'u ka jamana tara ye ka bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na k'an ka donsow fo k'an ka sɔrɔsiw fo ne ko aw de ye jamanaden fɔlɔ ye citoyen vrai aw de do fɔlɔ minnu b'u ni di ko musow n'u denw to yen k'u balimaw to yen k'u diyaɲɛkow to yen ko Mali ti tila ko Mali ti kɛ batɛmɛsira ye ko Mali ti kɛ jugu sago ye n ka foli b'aw ye an maliyɛn denw an kan k'an ɲɛ kɛ sarasiw ɲɛ ye an tulo kɛ sarasiw tulo ye renseignement celui qui a le renseignement a le pouvoir il faut k'an k'o de dɔn k'a fɔ k'anw jɔyɔrɔ de kan ka k'o ye k'a ɲini jamana faamaw fɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu jamana jɔ hakilina b'u la wa segin kɔ u ɲɛ b'a la k'a fɔ bi bina tiɲɛ yɛrɛ la olu kan ka segin kɔ bi sabula waati dɔ kɛra sa an kan ka an ɲɛsin jamana in dilanni ma k'an denw ka hɛrɛ ɲini k'an mɔdenw ka hɛrɛ ɲini k'an bɔnnaw ka hɛrɛ ɲini k'an yɛrɛ an ye mun kɛ sa suffit an k'a dɔn k'a fɔ ko anw kelen ka sɔrɔ ti jamana ka sɔrɔ ye jamana den bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ o de bɛ jamana taa ɲɛ an minnu bɛ yen nɔ n'an ye tɔɔrɔ sɔrɔ nin fanga in na an k'a bila an la ko fanga si tɛ diɲɛ kɔnɔ n'a nana k'a fɔ k'a bɛ diya bɛɛ ye fanga mana na a fa ɲuman bɛ si dɔ ma a fa goman bɛ si dɔ ma kabini ala ye diɲɛ da fo ka taa diɲɛ wuli a bɛ kɛ ten tɔ ni fanjugu sera maa mun ma n'a sɔrɔ biɲɛlen don an bɛ dugawu kɛ ala k'i ɲuman bɔ a kɔnɔ k'i ɲuman bɔ janfa a kɔnɔna la ala ka jamana faamaw tila jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni e maa mun fana kɛra k'a fɔ ko jamana fanga mun nali filɛ nin a hɛrɛ de ɲɛsinnen ma i ka da la ka fɔ k'i kelen ka hɛrɛ tɛ hɛrɛ ye dɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn bɔ o de ye hɛrɛ ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ dilanni hukumu kɔnɔna la an ka jamana in dilan minnu bɛ n'olu bɛ tiɲɛni hukumu kɔnɔna la ala ka fɛn da u kan mun b'u ɲɛna jamana in tiɲɛni kɔ ka jamana faamaw fo ka jamana denw fo ka jamana sɔrɔsiw fo ka jamana donsow fo AES donsow ni AES sɔrɔsiw ka bɛɛ lajɛlen fo ala ka AES bɔ nin janfa kɔnɔna la ala ka AES jamanadenw kan bɛn jamana faamaw k'u kɛ maa laadiriw ye k'u kɛ maa tilennenw ye bɛɛ ni kɛlɛ ka sabati jamana kɔnɔna la ala k'o kɛ ka ala ya kama an di kan n'an bonya bara kama sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa Bakari Sare ale tun ye maa ye maa min b'a hakilina di an ma an bɛ taa Irisilakaw fɛ yen jamanakuntigi kunbɛliba min kɛra a ye a n'a bisimilaliko ɲuman min kɛra Kremlin kɔnɔna na Vladimir Putin fɛ o kɔfɛ sa kunun ko sɔgɔma a kɔni bɔra sa k'i kunda yɔrɔ min kan o ye Kazan ye Kazan ale ye jamana min bɛ Tarzan ale ye o faaba de ye Irisi jamana kɔda la sabula Irisi jamana ale ye jamana 80 ni kɔ de faralen ɲɔgɔn kan fédération o de don hukumu kɔnɔna na sa an b'a yira o la k'a fɔ sa min ye jamanakuntigi ye a kɔni kun bɛnna Kazan u ka faaba kɔnɔna na n'o y'u ka jamanakuntigi ye Tarzan masakɛ ale de nana kunbɛn baaraw yɛrɛ bolodali hukumu kɔnɔna na sa jamanakuntigi yɛrɛ de nana ka na kunbɛn min ye maaba fila ninnu bɛɛ lajɛlen sa u ye ɲɔgɔn kunbɛn min kɛ pankurutigi kɛnɛ na o tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye Mali jamanakuntigi ye ale ni Kazan jamanakuntigi n'o o ye Rustan Mikolov ye ale yɛrɛ ye bonyamasegi kɛ Asimi ye k'a yira sa k'a fɔ a ye nali min kɛ nin ye olu fɛ yen o diyara olu ye o bɛnna olu ma min ye Tarzan yɛrɛ ye bi jamana tɛ sabula u y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni bɛ Irisi jamana kɔnɔna na olu fana ka jamana bɛ yen min ye bolodiɲɔgɔnmaw ni baara kɛcogo ye o bɛɛ lajɛlen bɛ u ni Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ jamanakuntigi a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaa ma ale min sɔnna k'u ka jamana sugandi k'o ta k'o don ale ka taama o senfɛ yaasa jamana fila denw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na bolodiɲɔgɔnma ni baara ɲuman olu bɛ se ka dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min na a ko k'a bɛ san 60 bɔ bi min ye Irisi jamana ani Mali kɔni bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko ta nasira fɛ ale ni wolomasiri tabaw ta nasira fɛ Tarzan président sa a kɔni y'a yira sa bolofara min bɛ olu yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ni u ni Mali bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna na o bɛ tali kɛ kuranko la dugu jukɔrɔ nafako minanjɔko sɛnɛko ka taa se jɛgɛmɔ ale ni bayɛlɛmaliko ta nasira fɛ sa subahana mansinw siraw fo ka taa se masiniko ma ale ni sɛnɛ taabolo kuraw a y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka dugukolo kɔni sanfɛ yan maliyɛn caman bɛ yen min ye Mali fana ye nin waati in na Kazar Sanga olu ka jamana ale kanu ka société ba dɔ b'an fɛ yan n'o ye Yadrani ye ale yɛrɛ de kan ka an ka raffinerie in baara bɛɛ lajɛlen kɛ o hukumu kɔnɔna na sa bolodiɲɔgɔnma kɔni bɛ u ni Mali cɛ a ko k'a bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ bolodiɲɔgɔnma kuntalajan ye Asimi ye kuma ta a y'a fo k'a waleɲuman dɔn
min ye tatazan jamanakuntigi ye bolodo ɲɔgɔnma mun ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ sa seko ni dɔnko ta nasira fɛ kalanko ta nasira fɛ ani farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ diinɛ n'o ye silamɛ diinɛ ye o baaraw bɛ sigi cogo min na a y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali kɔni caman fana sigilen bɛ sen kan yaasa min ye olu ka jamana ye san o san sɔrɔ yakubaya minnu bɛ silamɛ jamanaw la olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Kazankaw fɛ yen ka baara kɛ baara min bɛ tali kɛ jamana 80 o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kɛnɛ kan Asimi ye a foli kɔfɛ sa a ko min ye jamana in ye k'u y'a kunbɛn cogo min o diyara ale ye kosɛbɛ o bɛnna a ma bolo ni ɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ale ni Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'o na to senna hali bi ka se ka dɔ fara a kan Asimi y'a yira sa k'a fɔ k'u ka jamana kɔni Mali jamana kɔni labɛnnen don nin waati in na bolofara minnu bɛ yen n'o bɛ taa yɔrɔjɔkow ta sira fɛ kuranko jago ale ni bolimafɛnko sa ko o kɔni u b'a fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma o la o hukumu kɔnɔna na sa ale ka jamana kɔni a n'a minisiriw nana minisiriw bɛ se ka baaraw n'u kɛ bi n'u bɛ se k'u bolo nɔbila sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen labɛn yaasa jamana fila in ka hakɛ kɔnɔna na Asimi y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni b'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnkan ka kɛ fɛn o fɛn na sa yanni ale ka taama ka kun cɛ u ka jamana kɔnɔna na u k'o tɛgɛnɔbila sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen labɛn yaasa baaraw bɛ se ka daminɛ teliya la cogo min na jamanakuntigi fila in bɛɛ lajɛlen u tilara ka taa sa Maliyɛn denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ kalan na ye u taara ka taa olu fana lajɛ fala ye an bɛ se ka min kɔni fɔ o ye kunungo baara min kɛra Kazankaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi fɛ o de kɔni kun ye nin ye nka yan'o cɛ sa Asimi Maliyɛn minnu bɛ yen ani AES maa minnu bɛ yen ni olu bɛ Irisi faaba kɔnɔna na Moscou olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Mali lasigidenso kɔnɔna na u ni jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye in senfɛ sa min ye minisiri fɛn fɛn tun bɛ jamanakuntigi nɔfɛ ka taa fara Seydou Kamisogo kan ni ale Mali lasigiden ye Irisilakaw fɛ yen u bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Niger ni Burkina Faso lasigiden olu fana kun nana a kɛnɛ kan Mali Burkina ni Niger jamanaden minnu bɛ yen AES tɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ yen Asimi ye foli ni tanuni ta k'a yir'u la k'a fɔ ko min ye nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ni a y'a sigi yaasa ɲɛŋɛ u ka kuma ɲɔgɔn fɛ u ka ɲɔgɔn faamuya degun min bɛ jamana kɔnɔ bi ani miirinaba min bɛ jamana na u bɛ se ka taa sira minnu fɛ a y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ a kɔni ka kuma na sa a y'a yira a la k'a fɔ ko min ye denmisɛnninw ye u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la bi sabula kɛlɛ min bɛ sen na ale bɛna na ata kɛ Cani bɛna na ata kɛ ani Ibrahim Traoré nka olu bɛ taa don dɔ la denmisɛnninnakaw de kan ka bila u kunkolo la k'a fɔ ko f'u ka kɛ maa ye maa min kunkolo labɛnnen don u kana siran maaw ka ko ɲɛ kunnafoni jugu minnu bɛ yen u kana u ta olu fɛ président ka kuma fana na sa a y'a yira k'a fɔ ko a ka nali yɛrɛ Irisi la o ye ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma sinsin u ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ sabula Mali tɛ fɛ fiyewu maa kana ka na fɛn tinti a kun min man di a ye ko Irisi bɛ k'an bonya an fana bɛ k'u bonya an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma sira minnu fɛ o ye lakanako ta nasira ye kuranko kalanko ale ni subahana mansiw ka taa fara wolomasiri tabaw ka ko kan Asimi y'a yira sa k'a fɔ ko min ye AES fana kɔnɔna na k'o kelen de don bi tiɲɛ don jamana ninnu farala ɲɔgɔn kan ka baara in sigi sen kan a daminɛ kɔni kɛra min ye lakanako ni basigiko ye min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko yiriwaliko fana donna a la Asimi ko sa k'a yira k'a fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya o tɛ sɔrɔ fiyewu fo degun kɔ denmisɛnninw k'a bila u kunna k'a fɔ n'i ma ɲɛ k'i bɛ taa ɲɛ i k'i jija i ka jasiran i ka o bɔ i kunkolo la pewu i k'i jɔ i kolo la min bɛ i kun ni kan cɛ i ka se k'o fɔ ekɔlidenw kɔni ye a yira sa k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw bɛ olu kan u ka sɛbɛnko ta nasira fɛ sa an'u ka baara kɛcogo ta nasira fɛ u mana tila ɲɔgɔn dan na kalan minnu bɛ kɛ o sɛbɛn lakodɔnni ko u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ Asimi ko n'Ala sɔnna a ma sa fɛɛrɛ ni dabali bɛna sɔrɔ hakilina minnu bɛ ani gɛlɛya minnu bɛ u la ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la fala ye an ka jamanakuntigi lamɛn jɛrɛ in ale senfɛ i bɛ sigi boli la n'i sera yɔrɔ la i bɛ jɔ parce que i bɛ jɔ parce que sisan i bɛ taa sa bon an sera an jɔyɔrɔ la sisan c'est un peu bougé plus pour Valentin c'est une question de mentalité tout ce qui se passe aujourd'hui c'est une question d'état d'esprit c'est une activité qu'a fait une activité fera don o don i ka hadamadenya banni et tout ce jour là-bas effrayer les gens sont complexés tout ça c'est l'état d'esprit tant que votre mental est faible c'est-à-dire vous n'êtes nulle part donc un mental en acier c'est comment c'est la jeunesse donc si les gens pensent que ça c'est le combat du président Tchani, c'est le combat du président Traoré, c'est le combat du président Gouta, c'est pour l'éternité. Nous on va commencer mais si sur les certains d'autres doivent prendre la relève. C'est de ça qu'il s'agit.
Président ka taama a bɛ to senna irisi jamana kɔnɔna na ni ala sɔnna ma bi kɔni bɛna kɛ ko bɛɛ lajɛlen kun cɛli ye an bɛ segin ka na Bamakɔ minisiri min bɛ sɛnɛko kunna sa ale y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabaliw sigilen don sen kan yaasa sinan samiya a baara bɛ se ka daminɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na a y'o fɔ barosigi senfɛ kununko nka min ye sɛnɛkɛlaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko gɛlɛya caman b'u kan Yakuba Tarawele ni ale ye coopérative minnu bɛ sigilen don sen kan kɔɔri sɛnɛnaw ka ko hukumu kɔnɔna na ale kɔni ko min ye sɛnɛkɛminɛn ni nɔgɔw ye ani musaka min bɛ yen n'olu kan ka sara ko olu kɔni bɛɛ kɛlen don ka gɛlɛya wa min ye baara yɛrɛ fana ye a gɛlɛyalen don kosɛbɛ ɲinan min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye u yɛrɛ caman kɔni ye degun sɔrɔ a fɔlen n'u bolo sa k'a yira k'a fɔ ko min ye ɲinan y'a san 3 ye olu kɔni ka kɔɔri sara wari u ma se ka o sɔrɔ min ye forow caman ye bi degun bɛ olu kan yaasa u ka se ka taa ɲɛ sa fo min ye jamana ɲɛmaaw ye o musaka minnu bɛ yen u ka se ka olu sarali baaraw kɛ minɛnw lasɔrɔli ko ta nasira fɛ sa Daniel Simon Kilema a ko ni ala sɔnna a ma ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan min ye sɛnɛkɛminɛnkow ye ka taa se nɔgɔkow ma ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ waati la a ko waleya min filɛ senna nin ye ko a bɔra olu yɛrɛ yɔrɔ sabula kabini septembre kalo ko u tun ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ta salon ko k'a lajɛ cogo min na sa samiya ale bɛ se ka labɛn cogo min na jamana ɲɛmaaw fɛ minisiri y'a yira ka fɔ la sa k'a yira k'a fɔ ko min ye baara in ye a bɛna to senna min ye wulikajɔ ye yaasa ka se ka degun in ban pewu joona minɛnw ale ni nɔgɔ olu bɛna sɔrɔ directeur min bɛ yen n'o sigilen don sɛnɛko kunna Sulemani Yakuba ale fana y'a fara ka sa k'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan ko n'ala sɔnna a ma ko engrais kɔni ko o sera ka ban o bɛ Abijankaw fɛ yen o bɛ ka don dɔɔni dɔɔni yanni juillet kalo tile 10 cɛ sa ko engrais kɔni bɛna sɔrɔ a y'a yira sa k'a fɔ fana ko min ye engrais kɔni tɔni 21 500 ani 43 o de bɛ u bolo bi u nana se ka o de tila a ko sɛnɛ bɛna daminɛ n'o ye min ye Sulemani Yakuba ye sa ko yan'o cɛ baara minnu kan ka kɛ ni minɛnkow ye ale ni jɔrɔnako minnu bɛ sɛnɛkɛlaw la u bɛna fura ɲini olu la a ko sa ko min ye ɲinan san kɔni ye ko fɛn caman bɛ sɛnɛko ta nasira fɛ k'olu kun sigilen n'u bolo kan u tɛna se ka bɔ a ma tuguni nka u bɛna baara kɛ yaasa sɛnɛkɛlaw bɛ se cogo min na ka baaraw bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ kunnafonidilaw yaasa ka se ka jɛkulu sigi u yɛrɛ tɔgɔ la fala ye min b'a to u bɛ lakɔlɔsili kɛ kow kɛcogo la kunnafonidiw ka bankun kan min ye dunanjigiso dɔ kɔnɔna na Aki ale maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafonidilaw ka kow la kɔlɔsili kɛ Mali kɔnɔna na yan n'a bɛ f'o ma ko régulateur olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa jɛrɛba kelen kan Aki ale ni maison de presse ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na musaka o bɔra IDEA ale yɔrɔ nin baro sigi min kɛtɔ filɛ nin sa a kɛkun ye ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ kunnafonidilaw kibaruya bɛ di cogo minnu na sa an ka jamana kɔnɔna na ani kunnafonidilaw bɛ se k'u ka kan hɔrɔnya sɔrɔ cogo min na baara in laɲini ye mun ye ka fɛɛrɛw sɔrɔ min ye kunnafonidilaw yɛrɛ k'o sigi sen kan u yɛrɛ ka kunnafonidi kɛcogo kɔlɔsi nin bɛ bɛn nin tɛ bɛn ɲangini min bɛ se ka bɔ a la o jɛkulu in ka se ka o baara kɛ min ye baara min kun delila ka kɛ waleya in kɔnɔna kɔrɔlen k'o lajɛ n'a sɔrɔ ɲinan a bɛ bɛn Mali yɛrɛ kɛcogo ma min ye kunnafonidilaw fana ye u yɛrɛ dama fana ni ɲɔgɔn cɛ baara minnu bɛ ka kɛ n'o ye ka ɲɔgɔn lakɔlɔsi ye ka se ka o baaraw kɛ o min delila ka kɛ k'o lajɛ fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa min ye nin jɛkulu min bɛna sigi n'o ye régulation ni autorégulation ye a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ngoloso ɲɔgɔn na cogo min na sa laɲini kɔni kɛkun ye min ye kunnafonidilaw n'i ye fɛn kɛ min tɛ bɛn i yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔ k'i wele jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don kunnafonidila bɛ bɛnnen n'o kan o k'i wele k'i jalaki k'a yirala k'a fɔ ko nin bɛ bɛn nin tɛ bɛn fala a tun bɛ yan a tun bɛ Mali kɔnɔ o tun bɛ journal olu kɔlɔsi kosɛbɛ k'a lajɛ ni baara kɛcogo ka ɲi n'a ma ɲi Sami Ture ale y'a ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ nka baara in de ma nɔgɔn fala ye parce que e yɛrɛ journaliste ɲɔgɔnw de bɛ wele k'i sigi k'a f'i ɲɛna karisa nin ma ɲɛ nin ɲɛna wa min ye baarakɛyɔrɔ in fana ye ale fana bɛ tila tuguni k'a ka jaabi de bɔ k'a fɔ nin journal ye nin baara kɛ tan nin journal ye nin o de la caman furugufurugura a kɔrɔ a ko ma se ka ɲɛ sɔrɔ n'o tɛ a so bɛ yen a baarakɛla bɛ yen sisan ko bɛna n'a sigi kura ye parce que aki ninnu olu y'a sariyama yɔrɔ ye nka min ye autorégulation in ye o ye anw yɛrɛ de ka jɛkulu sigilen ye k'an ka kunnafonidi ko kɔlɔsi n'o tɛ a tun b'an fɛ yan baara caman kɛra a kɔnɔ ka tɛmɛ nka a fɔ n ka ɲɔgɔn kɔ kun ka ca dɛ sabula n'u ka rapport bɔra journal minnu b'an'u yɛrɛ tɔgɔ ye a kɔnɔ olu journal kelen bɛ tila tuguni ka tila ka baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ kun jalaki koyi a dun baara ka misɛn o de la sa Sami Ture kɔni ale de tun b'a ko kunna a tun bɛ hippodromecaw fɛ yen k'u bɛna n'a lakurakura sisan an bɛ taa Kulukoro dunko juguya ni yuruguyurugu ka se ka o kɛlɛ Kulukoro barosigi sigilen don o sen kan kabini kununko
min ye baara ɲɛ sa maa minnu bɛ n'olu ye baara kɛ faso ka cakɛdaw la ni musaka ko bɛ tɛmɛ olu fɛ a baara ɲɛ tali kɛ olu la a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye ka jamana nafolo ta k'a k'i ta ye dunko juguya ni yurugu ni ŋanamu o bɛ se ka ban cogo min na sa ko baara in sigikun ye o ye denmisɛnninlakaw b'a kɛnɛ kan min ye baarakɛla cakɛda jɛkuluba minnu bɛ Kulukoro marabolo kɔnɔna na olu fana bɛ a kɛnɛ kan n'an bɔra Kulukoro an bɛ to Kulukoro hali bi fala ye denmisɛnnin 20 u y'olu sugandi yaasa mara taabolo ale ka baara kɛnɛkɛnɛnen min sigilen don u bɛ se k'o la ɲɛnamaya cogo min na n'o ye PAST ye a yirala sa k'a fɔ ko baara in kɔni daminɛna Kulukoro marabolo kɔnɔna na a laɲini ye min ye dugudenw ale ni mɛrilakaw yiriwali baara bɛ kɛ commune kɔnɔna na u bɛ se ka ɲɛfɔ u ɲɛna cogo di npogotiginin tan kamalennin tan olu de taara sa ka se ka nin yaala in kɛ ani ka maaw la faamuya ka se ka kɛ cɛfɔ ni kanbɛkɛla ye baɲumankɛtɔnw ni yiriwalitɔnw olu bɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan k'o ɲɛfɔ min ye mɛrilakaw ka tɔnban bɛ n'o ye association de municipalité ale ni mara kɛcogo ɲuman an ka sigidaw la ni yiriwali kuntalajan baara in bɛ ka kɛ olu fɛ min ye musaka bɔba ye sa o ye Pays-Bas ale ka ambassade ye an ka jamana kɔnɔ an bɛ to mɛrilakaw fɛ yen ka taa Nioro di Sahel Nioro mɛri ale y'a ka salongo baara mun kɛra a y'o kimɛli baaraw kɛ nin kalo in kɔnɔna na koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mairie yɛrɛ ye ale sera ka baara minnu kɛ salongo musaka mun sera ka sɔrɔ a la o bɛ bɛn sefa wari miliyari 2 ma miliyari 2 u ye min kɛ ka dépenses kɛ fala ye o bɛ bɛn miliyari 1 n'a kunkanfɛn ma min bɛ Wagane kɔnɔ bi waati na sa o ye miliyɔn 290 ye ani buruburu o de bɛ yen baara in sa maire y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni kɛkun ye fasodenw yɛrɛ k'u sen don a la yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na min ye nagakɔrɔ maraw ye o bɛ se ka kɛ cogo min na ka kɛ ni jamana yɛrɛ taabolo ye jɛlenya k'o ɲɛfɔ mara kɔnɔna na baarakɛlaw ale ni baarakɛyɔrɔw tɔw ka taa fara jamanadenw kan o bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko mairie a ka musaka bɛ sɔrɔ cogo di a bɛ taa min u yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye a la kɔmasegin baara in ko a sigikun ye o ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan sa maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila yorosokaw fɛ yen olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na baara in kɔni ye togodalamaw ka baara sigilen sen kan yaasa sa ka se ka dɛmɛ ta ka don min ye maaw ma maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila o la sa donbolo 85 o taara ka di maaw ma sa maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na min ye guwa muso 20 ye n'olu y'u sigiyɔrɔ bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara in taara ka di olu ma sabula arajola kuma dɔ kɛra ka ɲɛfɔli kɛ olu kɔni sen yera o baara in na min ye maa minnu fana y'u sigiyɔrɔ bila sɛbɛn k'a fɔ ko burukinakaw ka ca an fɛ a la hali n'o y'a sɔrɔ an yɛrɛ ka duguw taw b'a la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara min kɔni filɛ nin ye n'o bɛna sigi sen kan ka dɛmɛ ta ka kɛ ale ni kunnafonidi baara in sa o bɛna kɛ kalo 9 kɔnɔna na musaka ye sefa wari miliyɔn 12 ye Mali gouvernement ale de kɔni a di lawaleyali kan ka kɛ maa min fɛ sa o ye ONG Adilo ale ye fala ye an bɛ taa kɔ kan sisan min ye Ukrainekaw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko OTAN kɔni a bɛ k'i senkɔrɔma don olu kɔrɔ min ye OTAN ye a jamana maaw bɛɛ lajɛlen ka fara Amérique ta ka fala ye u tun bɛ Pays-Bas kaw fɛ a la Haye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye u ka secrétaire général ye n'o o ye Mark Rutte ye a y'a yira sa k'a fɔ ko Ukraine kɔni k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ ko yaasa Ukraine ka don OTAN kɔnɔna na koyi ko kɔni k'o bɛ ka taa sen kan ko sɛbɛn fana bɛna sigi min ye Mark ye a y'a yira sa k'a fɔ Ukraine faaba ko kɔni fɛɛrɛ bɛna kɛ sa OTAN a ka se ka sɛbɛnw sigi sen kan min b'a to Ukraine yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ o ko in kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka kɛ cogo min na u ka jɛrɛba min kan ka kɛ Washington o ye sɛbɛn min bila sen kan ko o hukumu kɔnɔna na min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan sa Ukraine ale ka se ka to OTAN baaraw la u y'o kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ u ka jɛrɛ in sen fɛ Donald Trump ko k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa min ye Putin ye u ni a ka ɲɔgɔn ye ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya nka min ye lamɛrikɛn jamana ye a ko ale kɔni fana bɛna dɛmɛ ta ka don min ye Ukraine ma Donald Trump y'a yira fana k'a fɔ ko min ye cessez-le-feu Ukrainekaw fɛ ko o kuma kɔni o ma fɔ ko nka ko n'Ala sɔnna a ma ale ni Zelensky bɛna ɲɔgɔn ye OTAN ɲɔgɔn ye sen fɛ ka se k'o fɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko ani Zelensky ye ɲɔgɔn ye miniti 40 kɔnɔna na min ye Vladimir Putin ka maaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin bɛnkan minnu sɔrɔtɔ filɛ nin ye k'a fɔ ko u ni Ukraine ka cessez-le-feu ka marifa ci ka jɔ ko kɔni kuma tɛ se ka kɛ olu yɛrɛ kɔ koyi ko f'olu yɛrɛ ka ye a kɛnɛ kan min ye baara minnu kɛra nin ko in kɛnɛ kan ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko Washington n'o ye États-Unis ye ale kɔni y'a lajɛ sa k'a bɛna fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa min ye Ukraine ye minɛn minnu bɛ se ka d'a ma o dɛmɛ bɛ se ka kɛ cogo min na jamana ɲɛmaa minnu bɛ OTAN kɔnɔna na
no o ye u bɛɛ lajɛlen kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye Donald Trump ale ni Vladimir Zelensky k'olu ye ɲɔgɔn ye miniti 40 kɔnɔna na Ameriki jamanakuntigi kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko bɛnkan min sɔrɔla OTAN fɛ n'o ye bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka Ukraine dɛmɛ ye ko olu bɛna u sen don o la ko i n'a fɔ ko ɲinina cogo min na Kanadakaw ko ni Ala sɔnna ma fala ye olu bɛ sɔn ka don Union Européenne na han ko sabula ko dancɛ o b'o ni Union Européenne ni ɲɔgɔn cɛ min ye Kaja Kallas ye ni ale yɛrɛ Union Européenne ni o ka kuma lasela ye ale ni kuma in fɔ kibaruya dɔw ye n'o ye Bloomberg ye OTAN ale ɲɔgɔn ye sen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena min kɛra kununko Pays-Bas fɛ yen OTAN jamanaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ka jamana bɛɛ lajɛlen fala ye kɛmɛ sarada la u ka 5 ta u ka sɔrɔw la ka se ka o kɛ sa ka lakana k'o kow labɛn yanni san 2035 cɛ min ye Espagne ye a ko k'ale sen t'a la han ayi k'ale t'o la Emmanuel Macron ko n'u sen ma y'a la k'u bɛna fɛɛrɛ ɲini u kama han k'u bɛna wuli u kama k'u tɛ se k'u to ten Macron ale fana ko kɛlɛ sɔrɔko ta na sira fɛ OTAN jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɔni ye kolankolon de ye u ka lajɛ in senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko Irisi kɔni ye jɔrɔnaba de y'u bolo dɛ olu ka basigi sɔrɔli tɛ min ye OTAN jamanaw ye ale ni Atlantique jamanaw fala ye k'u tɛ se ka basigi sɔrɔ cogo si la ko ka Irisi to tancogo la ko Irisi kɔni ye degunba de ye olu ka lakana ma OTAN maaw y'a yira sa OTAN ɲɔgɔn ye senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna sɔrɔsiminɛw fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka Ukraine dɛmɛ yanni a ka don OTAN kɔnɔna na Pakistankaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛ ka missile dɔ labɛn missile min n'o bɛna lajɛ kosɛbɛ n'a sɔrɔ ale kɔni kɛcogo ka ɲi kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko kibaruya in kɔni bɔra maa minnu fɛ sa o ye Américains ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ye ale ni kunnafoni ɲinina minnu bɛ yen ni olu ye magazine relais maaw ye olu bɛɛ lajɛlen ye kuma in fɔ Iran États-Unis ni Israël ko olu k'a fɔ ko bɛn m'u ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔni ka fisa kosɛbɛ ko sabula n'o sera ka sigi sen kan a ka kɛ bɛn kuntalajan ye nin kuma in bɔra maa min da sa o ye Sergei Lavrov ye Irisukaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri a ko ale kɔni b'a ɲini u fɛ n'u ma ɲɛ k'u ye bɛnkan sɔrɔ a ka kɛ bɛnkan kuntalajan ye kalandenw ale ni kalanden soma minnu bɛ yen n'olu tun bɛ Irisilakaw fɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kalan na a ye nin kuma in fɔ olu ɲɛna u ka dugu la dugu min n'o ye Turkmenistan ye Emmanuel Macron ko ni Ala sɔnna a ma jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ nucléaire ko bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi o ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o o directeur général atomique ye sa Raphaël Grossi ko a n'o kan ka ɲɔgɔn ye Faransi jamana maaw ye o fɔ min ye ɲɛmaa in kɔni ye bi a yirala k'a fɔ sa ko Irankaw kɔni bannen don a la dɛ u y'a yira k'u n'a tɛ baara kɛ ko sabula ko min ye olu ka yɔrɔw dawalona k'u filenkolon ci ko maa si ma a kumakan mɛn o la Mali président de transition ko a bɛ taama na Irisilakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'u ye général d'armée Assimi ye Irisi jamana min bɛ yen n'o ye Tarzankaw fɛ yen sa o ɲɛmaaba n'o ye jamanakuntigi ye Rustam Mikenov o ye a bisimila nanjigi belebeleba senfɛ sabula olu ka jamana ninnu fala ye u man teli ka bɔ ka taa jamanakuntigi kunbɛn ko nka ko Assimi y'u ka maaba de ye u tɛ se ka maa bila ka taa Irisiw ka minisiri min bɛ yen n'o y'u ka olu Masiri Tabaw ka minisiri dangan ye o fana tun bɛ Assimi kunbɛli ale kɛnɛ kan Iran ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na ale ye maa 700 a y'o de sɔrɔ tile 12 kɔnɔna minnu bɛ ka espionnage kɛ Israël tɔgɔ la olu fɛ yen min ye drone kɔni 10,000 u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ Teherankaw fɛ yen ko wa fana ko k'a fɔ ko k'u di wa ko ayi ko kuma kɔni t'a la o cessez-le-feu min fɔlen filɛ nin ye k'olu labɛnnen don waati bɛɛ n'u y'a bɔ a sira fɛ OTAN jamanaw sa ko miliyari 50 euro wari la k'u bɛna n'o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ minɛnw ye k'o san k'o di OTAN secrétaire général ale y'o fɔ Keniyakaw fɛ yen sa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ belebeleba o yera ye fala ye maa 2 o saraw la marifakisɛ fɛ u kun bɔra sa k'u ka nisɔngoya yira ka kɛ ni waleya ye min ye gouvernement olu sigi sen kan n'o o ma diya u ye kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ye wulikajɔ in ye sa a kɔni ko bɛɛ lajɛlen gosira finitigilakaw de fɛ o de y'a to maa 2 fatura la caman olu fana joginna gouvernement kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye ale tɛ fɛ a ka taa yɔrɔ la OTAN ɲɛmaaw k'u y'a yira fala ye k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ko wa ko min ye États-Unis ye k'o fana bɛna don n'u ka ko la ka ban o de la Donald Trump ale kɔni tun b'a lajɛ in kɛnɛ kan ye n'o y'u ka alliance belebeleba ye ale lajɛ kɛnɛ kan ye n'an bɔra ye fala ye an bɛ taa Centrafrique Faransi lasigiden bɛ Centrafrique ko ale wulilen don k'i jɔ ko la bi komi ni o kɛlen don ka Centrafricaw kuma suuli kosɛbɛ koyi k'a yira k'a fɔ sa min ye u ka togodala marabolo maaw ye k'olu wele k'a yir'u ka sa k'a fɔ ko u bɛna baara di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ min ye ambassade ye ko a yɛrɛ de wulila ko ye ka taa dugu ninnu kɔnɔna na ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ Faransi b'a fɛ sa ka min ye Centrafrique nagakɔrɔ fangaw
no o ye togodala fangaw ye a ka lasigiden min bɛ yen a bɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan directeur minnu bɛ yen n'olu bɛ maanifinya kow kunna sa ministre min bɛ yen n'o bɛ faransi yɛrɛ ka kow kunna bankikaw fɛ yen nin kalo in tile 17 ko olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan k'u bɛna taa ni o maa ninnu ye n'o ye nagakɔrɔ fangawtigiw ye ka t'olu kalan kɔ kan min ye nin ko in ye ko tiɲɛ don a ko cɛ ka ɲi kosɛbɛ fala ye ko nka ko maa kan k'i lakɔlɔsi mun na o ye k'a fɔ Centrafrique ye jamana ye bi jamana min ni ale kɔni ni faransi tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kosɛbɛ ko nin waleya mun filɛ nin ni faransi bɛ ka wuli ka jɔ kɛ n'o ye bi ko yɛlɛma ko o man ka maa jɔrɔ wa kuma tɛ ka na nagakɔrɔ baarakɛlaw n'o ye gouvernement baarakɛlaw ye minnu bɛ marabolo kɔnɔna na k'olu ta k'u bɛ taa olu kalan kɔ kan k'o tɛ ko ye ko min ka ɲi kosɛbɛ ko n'i ye waleya in lajɛ waleya cɛ ɲuman don min ye soft power maaw ye sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye faransi kɔni ye République centrafricaine kɔnɔna na bi ko bɛn tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min ye faransi ye a b'a dɔn k'a fɔ ko a ka marabolo min a ye mara min kɛ o ma bɛn min ye faransi yɛrɛ ye a kun ye fɛɛrɛw caman sigi sen kan sa yaasa cogo min na ani Centrafrique a bɛ se ka to kɔnɔna na ani farafinna jamanaw kɔnɔna na komi a ka mangoya barika bonyanen don bi min ye Centrafrique jamana ɲɛmaaw ye k'u kan k'u ɲɛ yɛlɛ dɛ baara min filɛ nin ye n'a fɔra ko k'u ka fonctionnaire ko ka taa n'olu ye ka t'u kalan faso ka cakɛ baarakɛla da belebeleba ninnu kɛnyɛrɛye tigilama minnu bɛ yen k'u kan ka jateminɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko faransi n'u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la minɛn minnu filɛ nin ye ni olu kalan taara kɛ olu kunna n'u ma farati u ni hakilina min bɛ na a bɛ se ka kɛ ndarakili u bolo wa a bɛ na kɛ mara gɛlɛyaliba ye u bolo sabula mun bɛ taa don u kun na n'u nana k'u bɛna o lawaleya u bɛ sɔn ka kɛ faransi segili ye ka na kosɛbɛ faransi dun kan k'a faamuya fana k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na ale kɔni farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan n'o ye anw ye AES ale ni jamana wɛrɛw minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don ka nkaru da faransi la ko min ye Centrafrique ye a kan ka olu jateminɛ k'olu lajɛ ko mun na bi faransi bɛ taa ninnu ka magobatigiw u ka sengolabaw ani u ka jamana yɛrɛ fonctionnaire baw ta k'u bɛ t'olu kalan kɔ kan mun na nin kalan bɛ taa kɛ kɔ kan k'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ Centrafrique ko kumana ko yɔrɔ de tɛ Centrafricaw bolo ni kalan bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu kɔnɔna na wa walima kalan in bɛ ka mun de dogo bi ko n'o y'a sɔrɔ nafa bɛ a la a bɛ nafa ɲɛ Centrafrique baarakɛ cakɛda belebelebaw ye ko mun b'u bali k'a kɛ banki yɛrɛ kɔnɔna na ye mun b'u bali bi k'u ka falenw sigi sen kan mun b'a to bi u tigiw ka adamadenya baaraw kɛ yaasa cogo min na u mago bɛ fɛn minnu na u ka se ka olu sɔrɔ ko n'u m'u farati ko min filɛ nin ye senna nin ye a bɛ sɔn ka na degun ta ka ɲɛsin u ma faransi dun b'a dɔn fiyewu k'a fɔ ko min ye banki kɔnɔna na bi ale ka baara kɛlenw olu man di maaw ye kosɛbɛ nka min ye dugudenw caman ye k'u tɛ nin ko in kalama nka mara kɛbaaw k'olu kan k'u kɔlɔsi kosɛbɛ sabula faransi ka hakilina ye min ye a ka miirina ye min ye fɛɛrɛ minnu bɛ a bolo yaasa ka se k'a ka fanga cogo Centrafricaw fɛ yen ko nin y'a sira dɔ sigilen sen kan min ye nin jamana ninnu ye ani farafin jamanaw k'u kan k'u kɔlɔsi bi sabula bi faransi bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ o ye a cogolen bɛ se ka t'u kunna cogo min na ka sɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen k'a ta ye bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ fana faransi coup d'état caman kɛra an fanfɛ bolow fɛ ani farafinna kɔnɔna na ale b'olu caman fana kɔfɛ wa bi farafinna jamanaw u bɛ ka sira minnu ta nin ye n'o bɛ ka taa lajɛ AES ma bi ale ni jamana wɛrɛ minnu bɛ k'a fɔ faransi ma bi ko u sɛgɛnna nin ko in kɔnɔna na Togo ni Benin ni Tchadu k'o kan ka kɛ misali ye Centrafrique bolo a k'i janto a yɛrɛ la yan'u ka taa n'a ka maa fanba bɛɛ lajɛlen ka t'u kalan ka tila ka na ko daga sigi u da la u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ min ale kɔnɔna na nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na kunnafoni min dira ma Falaye Keyita fɛ ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ su in na tɛ débat kɛnɛ kan n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ la a k'an bɛn. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye.